an kile emballement internet lamɛnbagaw donc bi an ka formation min na passé mɔgɔ dɔw b'a essayer k'u bɛ don u ka YouTube kɔnɔna na a tɛ sɔn quoi donc bi an ka formation min na passé o de kan et donc par exemple ni nin tigi ko k'a bɛ don YouTube kɔnɔna na donc a b'a yira ko mettre YouTube excusez a b'a yira ko ɲɛ b'a la mettre YouTube à jour. Cela veut dire que il y a YouTube de date bana donc il kan a bla jour là pour que il ka se ka baara kɛ a kɔnɔna na donc o la an bɛ cliquer mettre à jour kan n'an tɛgɛ jigin o kan sisan a bɛna donna ye login kɔnɔna na n'i bɛna ye YouTube application kɔnɔna na YouTube application kɔnɔna na a bɛ ka yira numanbolo yan fan fɛ ko mettre à jour droite yan fan fɛ donc a bɛ ka yira ko ouvrir. Donc pour cela, on kan ka cliquer mettre à jour de camp. Donc on clique sur mettre à jour. Donc on va ta au camp. Donc a b'a ɲini a bɛna mise à jour kɛ quoi. Donc ni YouTube ale méga kan ka taa 30,56 mots là. Donc en bas avec la dame 14%, 16%. Donc avec 55% n'en bas on sera 100%, 57%, 61%. « 84%. Donc, abna c'est 100% ma 100. Donc, on a mis en jour balai. Donc, il y a d'affalé. I am mise à jour qui a installé après installation donc il y a un doigt qu'on a quoi. Ça va? Ah ouais. Ah?
donc n'i y'a mise à jour bale donc an b'a ta ouvrir kan donc ni y'a ta ouvrir kan donc i bɛna ye YouTube option min na donc i bɛ se ka i ka video lajɛ san i bɛ se k'i ka video télécharger via YouTube sanfɛ très facilement i bɛ se ka accéder i ka plateforme la i ka chaîne YouTube la bɛɛ quoi tu vois. Donc ni YouTube données nalen sisan donc a kana ɲina k'aw abonné an ka chaîne YouTube la n'o ye Malien Record ye pour que ni an bɛ video wɛrɛw kɛ pour que a ka se ka bɛn ni an ka video nataw ye. A chaîne filɛ nin ye chaîne YouTube filɛ nin ye Malien Record. Malien Record ne filila de Malien Record. Donc la chaîne YouTube filɛ nin ye nin an ka chaîne YouTube ye Malien Record. On est à 1000 quelques abonnés, tu vois. Donc a kana ɲina ka cliquer abonné kan. Ka cliquer abonné kan ani ka cloche de notification activée pour que a ka se ka an ka video nataw sɔrɔ. Donc merci, c'était tout pour la vidéo.